Aw ni yan ma bi an bɛna tɛgɛ masiki dɔ de ladege komi aw yɛrɛ b'a ɲɛdɔn nɛnɛ dabɔra maa dɔw fɛ yen ka ban tɛgɛ de bɛ to ka minɛ k'a fɔ k'a bɛ ja ani fana k'a couleur dakɛɲɛ k'a ɲɛ o bɛɛ de nafa bɛ sɔrɔ nin na. Ni ye recette in na an mako bɛ jɔ levure chimique ma n'o ye fununan ye. Fununan min ye nin ye fununan min bɛ kɛ gâteau la tan dɔ an mako bɛ se o de ma. Français na u b'a fɔ a ma ko levure chimique. An mako bɛ se ale dɔɔni ma i n'a fɔ cuillère fitinin ɲɛ kelen. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye tulu de ye tasanin kɔnɔna na. Tulu in tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ ka situlu dilannen kɔ. N'a kɛra k'a fɔ ko situlu t'i bolo huile d'olive bɛ sɔrɔ maa caman bolo sabula ale bɛ diɲɛ fan 4 bɛɛ fɛ. I bɛ se k'a kɛ ni huile d'olive ye. O la an b'a ɲami ne ka situlu bɛ komi i n'a fɔ cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. An b'a ɲami ɲɔgɔn na f'a kuru ka ci. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na an ye levure chimique in an y'a cuillère fitinin ɲɛ kelen dɔrɔn de k'a la o b'a bɔ. Nin ye nemurukumuni kungurude kɛtɔla y'a la an fɛ. Komi aw y'a ye ne ka nemurukumuni kun ka misɛn kosɛbɛ. N'a sɔrɔla nemuruba don i kana n'a bɛɛ k'a la i b'a k'a la dɔɔni ye dɔrɔn ten. N'i ye nemurukumuni k'a la dɔrɔn i b'a ye a bɛ sin ka kanga ka yɛlɛ ten dɔ. An ka kan na n t'a dɔn n b'o fɔ cogoya min na nka kulobilenkan na u b'a fɔ k'a ye réaction kɛ. A bɛ réaction kɛ ka funu ka yɛlɛ sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kangalen de tɛ nin ya. N'a kangara min kɛ an bɛ sɔrɔ k'an tɛgɛ kolen jɛlen pasi an bɛna k'a la k'a sɛlɛku a kɔnɔna fara kɔkana kan. An b'a k'a fan 4 bɛɛ lajɛlen na. An b'a mase n'a ye dɔɔni yɛrɛ de koyi waasa a nafa ka se ka kolokolo a la. Normalement kɔni a man ka kɛ fɛn ye k'a bɛ maa jeni. N'i ko k'i b'a kɛ bicarbonate de la o de bɛ se k'a fɔ k'a bɛ jeni dɔɔni. Nka nin min talen filɛ nin an fɛ nin man ka maa jeni. Nka n bɛ dɔ wɛrɛ fɔ ka fara kan mɔgɔw fari tɛ kelen ye. N'i y'a k'i fari la k'a bɛ ka commencer k'a fɔ k'a bɛ k'i ɲɛɲɛ dɔrɔn i bɛ se k'a ko k'a bɔ a la. Ɲani n'a m'o k'i la yɛrɛ i b'a k'a la sa fo waati min a tɛ foyi k'i la. N'a sɔrɔla e de ye maa ye k'i fari tɛ sɔn nemurukumuni na o tɛ baasi ye. I bɛ se k'a kɛ ten k'a sɔrɔ i ma nemurukumuni k'a la walima n'a sɔrɔla ko nemuruba b'i bolo i bɛ se k'o k'a la. Nemuruba walima mandarine i bɛ se k'o ji dɔɔni fara a kan. Nka n'a kɛra k'a fɔ k'o si t'i bolo i bɛ se k'a kɛ ten dɔ k'a sɔrɔ i ma ninnu si k'a la. Baasi den kelen t'a la a b'a ka baara dɔn ka ban. Komi aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na an y'a kolokolo an tɛgɛ la ka ɲɛ o kɔfɛ an bɛna an tɛgɛ don mana kɔnɔna de la. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na nin mana alimentaire in bɛ ne bolo ka ban. N'a sɔrɔla nin t'i bolo i t'i yɛrɛ jɛ dɛ. An yɛrɛ ka mana fimanw bɛ yen nɔ mana foroko fimani i dan ye k'i tɛgɛ don o kɔnɔna na dɔrɔn baara ɲɛna. An b'an sigi n'a ye miniti 15 bɔɲɔgɔnko ka se hali miniti 20 bɔɲɔgɔnko ma. I yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn k'a kɛ k'a bɛɛ i yɛrɛ sago ma. I kɔni k'a mɛn funteni na dɔɔni waasa a nafa ka taa kolokolo an tɛgɛw la. N'a sɔrɔla k'e de ye maa ye k'i tɛgɛ kalankalalen don k'i bɛ k'a utiliser o de la i b'i ta fo miniti 30 bɔɲɔgɔnko la waasa a ka mɛn funteni na kosɛbɛ. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko kɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ɲɛna an bɛ mana bɔ a la sisan ka sɔrɔ ka taa an tɛgɛ ko. An tɛgɛw kolen tɛ komi aw yɛrɛ b'a dɔn n'an kɔni y'an tɛgɛ don mana kɔnɔ ka tila k'a labɔ a bɛ jɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. Nka a nafa kolokolola la aw yɛrɛ bɛ n'a ye n bɛna tulu dɔɔni mun a la sisan a b'a faamuya o yɔrɔ la k'a fɔ k'a ye baara kɛ koyi. Ni video in diyara aw ye a y'a bila ka taa aw fɛ maaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ m'a kɔnɔ. Komi n y'a fɔ cogoya min na tulu de kɛlen filɛ nin ye a la tan dɔ o b'a tɔ manamana kosɛbɛ i b'o tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma.